Aw ni ce aw ni yantuma aw bisimila DMS TV sanfɛ foli an tan n'o b'an kanbaga n'a lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan bi ye sibiri ye marisi kalo tile 7 san 2026 aw ka don kibaru ni o wagati selen san'an ka dasi an ka bi kunnafonibaw ma ni ka olu dɔw tulo kan an bɛ aw tilajigi k'aw bɛ se k'an dɛmɛ ni kunnafoni kanni n'a carili ale ka hakilinaw di hakilinadiyɔrɔ la ale kɔfɛ bi kunnafoniba min b'an bolo ni ka olu dɔw tulo kan o dɔw bɛ tali kɛ an bɛ wagati min na fɔ ko bi min yɛrɛ kɔni an ka Mali dɔrɔn ma olu cɛsirilen don fɛrɛ bɛɛ lajɛlen latigɛ la walasa min yɛrɛ kɔni furudi kɛbaga ma nin yɛrɛ kɔni ka fɛɛrɛ latigɛ ni ka dankari olu ka baara nin yɛrɛ kɔnɔ an ka Mali jamana kɔnɔna na o ko hukumu yɛrɛ de kɔnɔna ko marisi kalo tile 3 tɛmɛnen san 2026 kan ka Bamako douane maaw yɛrɛ kɔni ye camion bɛn dɔ yɛrɛ kɔni lajɔ camion bɛn min yɛrɛ kɔni kun kɔnɔna na min yɛrɛ kɔni kun ye sɛworo carton caman ye o kun bɛ yen ni sɛworo carton yɛrɛ kɔni giriya kun bɛ taa tɔni 8 yɛrɛ de kɔnɔna ni yɛrɛ kɔni an ka OCS ma ni o ye office central de stupéfiant ni ne cɛkɛda an ka Mali jamana kɔnɔna na minnu ka baara bɛnnen don ɲarimafɛn don ni kɛlɛlimani ka bɔ Mali jamana kɔnɔna na an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi olu maaw yɛrɛ kɔni cɛsirilen don fɛrɛ bɛɛ lajɛlen latigɛli la walasa min yɛrɛ kɔni réseau maaw ye minnu bɛ ɲarimafɛn nin feere an ka Mali jamana kɔnɔna na ka dankari olu ka wale nin yɛrɛ kɔnɔna o ko hukumu de la don tɛmɛnenw yɛrɛ kɔnɔna min an ka Kayi OCS maaw yɛrɛ kɔni olu ye opération belebeleba dɔ yɛrɛ kɔni kɛ Kayi région kɔnɔna na opération belebeleba min yɛrɛ kɔni senfɛ min yɛrɛ kɔni OCS maaw yɛrɛ kɔni u sera ka u bolo da ɲarimafɛn caman k'ale n'u bolo da maa dɔ yɛrɛ kɔni kan min ka baara bɛnnen don ɲarimafɛn feereli yɛrɛ de kɔni ma Kayi région kɔnɔna na halisa an bɛ to an ka OCS cɛdenw yɛrɛ kɔni ka opération ko hukumu yɛrɛ kɔnɔna i n'a fɔ an y'a fɔ ye cogo min yɛrɛ kɔni an ka OCS maaw ye an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi olu wililen don ka jɔ kosɛbɛ ni ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen latigɛ walasa ka dankari ɲarimafɛn donni na an ka Mali jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna na o ko hukumu de la ko don tɛmɛnenw yɛrɛ kɔnɔna min ye Buguni OCS maaw yɛrɛ kɔni olu sera ka u bolo da maa dɔ yɛrɛ kɔni kan maa min yɛrɛ kɔni kun ka baara de bɛnnen don ɲarimafɛn yɛrɛ kɔni dili ma maaw yɛrɛ kɔni ma Buguni région kɔnɔna ni o maa nin yɛrɛ kɔni fɛnɛ bɛ tila k'o ɲarimafɛn yɛrɛ kɔni feere an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi i n'a fɔ bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni b'a kalama cogo min an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi min yɛrɛ kɔni ye Tramadol ni ale kun ye fura ye nka an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi nin fura in yɛrɛ kɔni effet sababuya yɛrɛ kɔni n'a fara bɛ ɲarimafɛnw yɛrɛ kɔni kan an ka Mali jamana kɔnɔ i n'a fɔ an bɛɛ lajɛlen b'a kalama wagati min na i n'a fɔ ko bi nin fura kofɔlen yɛrɛ kɔni ɲɔ ɲami an ka jamana kɔnɔna na kosɛbɛ wala de kɔni an bɛ OCS cɛdenw olu cɛsirilen don sanga ani wagati ka nin fɛn kofɔlen yɛrɛ kɔni kɛlɛli ka bɔ an ka Mali jamana kɔnɔ o ko hukumu yɛrɛ de kɔnɔna na don tɛmɛnenw na an ka Sikaso OCS maaw yɛrɛ kɔni ye fɛɛrɛ latigɛ ni ka u bolo da Tramadol caman yɛrɛ kɔni kan Sikaso région kɔnɔna na ko a bolo dara ni Tramadol kofɔlen yɛrɛ kɔni ka Sikaso gare routière yɛrɛ de kɔnɔna na min yɛrɛ kɔni ale larijani ni ale de Iran yɛrɛ kɔni ka Conseil suprême de sécurité nationale ɲɛmaa yɛrɛ kɔni ale bɔra don tɛmɛnenw na ne ka laseli yɛrɛ kɔni kɛ k'a yira k'a fɔ ko Iran Israël ale ni États-Unis ka kɛlɛko in hukumu yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko tile 5 kɛlɛ kuntagala kɔnɔna na ko min yɛrɛ kɔni Iran k'ale sera ka États-Unis yɛrɛ kɔni ka fintigila ka 500 yɛrɛ de kɔni bɔnɛ ani na wa ni ma kofɔlen kɔni a yira k'a fɔ k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko min yɛrɛ kɔni Israël premier ministre ni o ye Benjamin Netanyahu yɛrɛ kɔni ko ale yɛrɛ de kɔni Donald Trump ni o États-Unis jamana ɲɛmaa k'ale yɛrɛ de kɔni o influence ni k'o bila fili yɛrɛ kɔni na ka Donald Trump nɛgɛ k'a bila ka walejugu yɛrɛ kɔni kɛ ni ka ɲɛsin Iran yɛrɛ kɔni ma ko nka min yɛrɛ kɔni olu Iran olu fɛnɛ pɛrɛnnen don kɛlɛ yɛrɛ kɔni kama hali ni kɛlɛ in yɛrɛ kɔni ma ban san n'a taara wagati jan kuntagala kɔnɔna na ko Iran yɛrɛ kɔni pɛrɛnnen don a ko bɛɛ lajɛlen kama ni kunnafoniba de b'an bolo kɔrɔ bi an bɛna minnu walawala aw ye bidon kibaru kɔnɔna na ko marisi kalo tile 3 tɛmɛnen san 2026 sufɛla yɛrɛ kɔni fɛ min yɛrɛ kɔni an ka Bamako douane maaw ka brigade mobile d'intervention yɛrɛ kɔni k'olu bolo da camion bɛn dɔ yɛrɛ kɔni kan an ka Bamako kɔnɔna na camion min yɛrɛ kɔni kun kɔnɔna na cargaison dɔ yɛrɛ kɔni kun bɛ cargaison min yɛrɛ kɔni kun bɛ tali kɛ sɛsogo yɛrɛ de kɔnɔna ko opération kofɔlen yɛrɛ kɔni kɛra kana jigila quartier yɛrɛ de kɔni kɔnɔna na ko wa ɲani opération yɛrɛ kɔni ka kɛ min an ka Mali douane maaw ye olu kun renseignement dɔ yɛrɛ de kɔni sɔrɔ u ye renseignement min yɛrɛ kɔni labara o de kɔfɛ o sɔrɔla ka wuli ni ka taa ni opération kofɔlen yɛrɛ kɔni kɛ ni quartier in kɔnɔna na ko OCS maaw yɛrɛ kɔni kelen ni ka ni camion bɛn kofɔlen yɛrɛ kɔni lajɔ camion bɛn yɛrɛ kɔni kɔnɔna na min yɛrɛ kɔni ye sɛworo carton 800 yɛrɛ de kɔni u kun b'a kɔnɔna a yirala k'a fɔ ko sɛworo nin yɛrɛ kɔni bɔra Belgique jamana de kɔnɔna na ko wa sɛworo carton 800 yɛrɛ kɔni peselen bɛ taa fo tɔni 8 yɛrɛ de kɔnɔna ni 16 ba min yɛrɛ kɔni kɛlen filɛ nin an ka douane maaw yɛrɛ kɔni fɛ u bɛ tali kɛ an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi an ka autorité maaw yɛrɛ kɔni ka cɛsiri baaraw yɛrɛ kɔni na walasa suma minnu yɛrɛ kɔni bɛ don an ka Mali jamana kɔnɔna na ka to ka
olu contrôler kosɛbɛ wale bɛ kɛ sababu ni ka jamana kɔnɔdenw ka kɛnɛya ko yɛrɛ kɔni lakana ale ni ka fɛɛrɛ latigɛ suma minnu yɛrɛ kɔni bɛ don an ka Mali jamana kɔnɔna suma min yɛrɛ kɔni ka don tilennenya yɛrɛ kɔni kɔnɔna na hakili lajiginna yanni opération kofɔlen yɛrɛ kɔni cɛ marisi kalo tile fɔlɔ tɛmɛnen san 2026 min yɛrɛ kɔni an ka Mali douane maaw yɛrɛ kɔni olu bolo yɛrɛ kɔni da sɛworo tɔni 5 yɛrɛ kɔni kan ni sɛworo kofɔlen yɛrɛ kɔni a yirala k'a fɔ ko ni yɛrɛ kɔni bɔra Argentine jamana yɛrɛ de kɔni kɔnɔna na ni wale in bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni b'a yirala k'a fɔ k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko ka sanga ni sunkalo yɛrɛ kɔni min yɛrɛ kɔni sumanw donni an ka Mali jamana kɔnɔna na o ka ca kosɛbɛ wari de kɔnɔna an ka Mali douane maaw olu b'u cɛsiri ka to ka sɛgɛsɛgɛli baaraw yɛrɛ kɔni cɛ suman donni ko la an ka Mali jamana kɔnɔna na walasa ka se ka fɛɛrɛ latigɛ min yɛrɛ kɔni an Mali jamana kɔnɔdenw kan ka kɛnɛya ko yɛrɛ kɔni kisi ni fɛn kuntan ninnu tɔɔrɔ ma. Colonel Mumini Bengali ni ale yɛrɛ de kɔni ye ka office central des stupéfiants antenne maaw yɛrɛ kɔni ka ɲɛmaaya yɛrɛ kɔni hayla k'a fɔ ko ni ma kofɔlen ka ɲɛmaaya yɛrɛ kɔni na komi yɛrɛ kɔni ye ka OCC maaw yɛrɛ kɔni ye olu opération belebeleba 2 yɛrɛ kɔni kɛ ka région kɔnɔna na opération belebeleba 2 bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni kɛra sebayaba ye u bolo ni région kofɔlen kɔnɔna na ko ka OCC maaw filɛ ni ka ni opération belebeleba min yɛrɛ kɔni kɛ ka région yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko opération yɛrɛ kɔni kɛra sababu ni OCC cɛ dɔw olu sera ka u bolo da maa 3 yɛrɛ kɔni ka kan ni OCC cɛ dɔw yɛrɛ kɔni k'u sera ka u bolo yɛrɛ kɔni da ɲanamafɛn quantité caman yɛrɛ kɔni ka région yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ni yɛrɛ kɔni OCC i n'a fɔ bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni b'a kalama cogo min ale office central des stupéfiants ni cakɛda an ka Mali jamana kɔnɔna na minnu ka baara yɛrɛ kɔni bɛnnen don ɲanamafɛn donni kalima ne ka bɔ an ka Mali jamana kɔnɔna na an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi OCC man olu cɛsirilen don fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen latigɛli la walasa ka se ka an Mali jamana kɔnɔdenw yɛrɛ kɔni ka kɛnɛya ko sabati ni ɲanamafɛn ninnu kɔlɔlɔw ma ni intervention 2 minnu yɛrɛ kɔni kɛra ka OCC maaw yɛrɛ kɔni fɛ o y'a yira bɛɛ lajɛlen na k'a fɔ k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko min yɛrɛ kɔni ka OCC ma olu bɛ cɛsiri la walasa min yɛrɛ kɔni ɲanamafɛn feere yɔrɔ minnu yɛrɛ kɔni bɛ ka région kɔnɔna na ka dankari olu la ka d'a kan i n'a fɔ bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni b'a kalama cogo min ɲanamafɛn yɛrɛ kɔni feereli o ɲɔ bɛ ka ɲa kosɛbɛ ni région kofɔlen kɔnɔna na ko OCC cɛ dɔw yɛrɛ kɔni opération in fɔlɔ min yɛrɛ kɔni kɛ opération in yɛrɛ kɔni kɛra ni ka ɲɛsin ka diya la localité de ma ko nin quartier kofɔlen yɛrɛ kɔni kɔnɔna na OCC maaw yɛrɛ kɔni bɛ ka bisiga dɔ yɛrɛ kɔni na k'a fɔ k'ale ka baara yɛrɛ kɔni bɛnnen don ɲanamafɛn yɛrɛ kɔni ma ni ma kofɔlen yɛrɛ kɔni tun bɛ wele ko panache yɛrɛ de ye ko ni tun y'a kalo caman yɛrɛ kɔni min OCC maaw ye kun bɛ ka to ka ni ma kofɔlen ka ko kɛtaw yɛrɛ kɔni bɛlɛn ko kalo caman bɛlɛnbɛlɛnninw yɛrɛ de kɔni kɔfɛ OCC maaw ye décision ta nin don kofɔlen na ni ka taa nin ma kofɔlen yɛrɛ kɔni minɛ fo ka diya la secteur yɛrɛ kɔni na ni yɛrɛ kɔni ye panache a kɔni yiralen don k'a fɔ k'ale kɔni ye maa ye ni yɛrɛ kɔni kun ka baara kun bɛnnen don feere yɛrɛ de kɔni ma ka région yɛrɛ kɔni kɔnɔna na wa la k'a fɔ ko OCC cɛ dɔw yɛrɛ kɔni bɛ ka bisiga ni ma kofɔlen na k'a fɔ ko ale yɛrɛ de kɔni kun bɛ ɲanamafɛn yɛrɛ kɔni nati ni ka di ɲanamafɛn feere la misɛnnin ni yɛrɛ kɔni ma ka diya la quartier yɛrɛ kɔni kɔnɔna na OCC cɛ dɔw kelen ni k'u bolo da ni ma kofɔlen yɛrɛ kɔni kan u ye wolomali min kɛ ni ma kofɔlen yɛrɛ kɔni ka so kɔnɔ o kɛra sababu n'u bolo da fɛnba dɔw ka fɛnba minnu y'a yir'u la k'a fɔ ko u yɛrɛ kɔni kun jɛr'u ni ka ni ma kofɔlen yɛrɛ kɔni minɛ u b'u bolo da fɛn minnu ka kɛnɛkɛnɛya la olu de ye tramadol comprimé 880 irizela quantité caman yɛrɛ kɔni fo ka taa se 16 yɛrɛ kɔni ma ni wari kofɔlen kun bɛ ni ma kofɔlen yɛrɛ kɔni ka so kɔnɔ OCC maaw yɛrɛ kɔni bɛ ka bisiya k'a fɔ ko ni 16 yɛrɛ kɔni ko min yɛrɛ kɔni ye panache ko a ye o sɔrɔ a ka ɲanamafɛn feereli baaraw de la ka région kɔnɔna na hakili lajiginna ɲɔni min yɛrɛ kɔni ye panache ale ka minɛ yɛrɛ kɔni don tɛmɛndenw yɛrɛ kɔni ale ka complice 2 yɛrɛ kɔni kun minɛna OCC cɛdenw yɛrɛ kɔni fɛ ne ka t'o yira an ka kiiri tigilamaw yɛrɛ kɔni na sɛgɛsɛgɛli baara ko dɔ hukumu yɛrɛ kɔni na min kɛra wagati tɛmɛnenw yɛrɛ kɔni na wa yirala k'a fɔ ko bolodara ni ma kofɔlen yɛrɛ kɔni fɛnɛ kan an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko opération 2nan yɛrɛ kɔni kɛra Kayi ka so quartier yɛrɛ de kɔni kɔnɔna na ko opération 2nan yɛrɛ kɔni kun bɛ ka kɛ ni ka ɲɛsin ouvrier dɔ yɛrɛ de kɔni ma ni ale kun sigiyɔrɔ yɛrɛ kɔni kun bɛnnen don liberté quartier yɛrɛ de kɔni ma ala k'a fɔ ko ni ouvrier kofɔlen yɛrɛ kɔni ale kun bɛ méthode min yɛrɛ kɔni utiliser walasa ka se ka a ka fɛn kuntan ninnu yɛrɛ kɔni feere ko yɛrɛ kɔni kun bɛ ka kɛ nɔgɔlenya baara yɛrɛ de kɔni kɔnɔna na ni ouvrier kofɔlen yɛrɛ kɔni ale kun bɛ a ka ɲɛnaminimafɛn ninnu yɛrɛ kɔni bila mana finmani yɛrɛ de kɔni kɔnɔna na ni ka sɔrɔ k'o mana finmani ninnu yɛrɛ kɔni dogo ɲama yɛrɛ kɔni jukɔrɔla la cogo min a kun kɛmɛ ni k'a feere maa minnu yɛrɛ kɔni ma a kun bɛ indice di olu ma o la olu yɛrɛ kɔni kun bɛ na ɲɛnaminimafɛn ninnu yɛrɛ kɔni ta ni ma kofɔlen ka minɛli yɛrɛ kɔni ko hukumu yɛrɛ kɔni na min OCC maaw fɛnɛ u ye saisie ba dɔ yɛrɛ kɔni kɛ o saisie nin yɛrɛ kɔni na u y'u bolo da tramadol comprimé 40 ale ni tramadol plaquette langolo caman cannabis ni o ye ɲɛnaminimafɛn o sachet 24 irizela paquet 2 ale ni 5600 ni bisiga bɛ ka kɛ k'a fɔ ko ni 5600 kofɔlen ko ni ouvrier yɛrɛ kɔni ni wari in sɔrɔ a ka ɲɛnaminimafɛn feereli baaraw yɛrɛ de kɔni kɔnɔna na ko OCC cɛ dɔw
cɛdenw yɛrɛ kɔni taara ni opération ko min yɛrɛ kɔni kɛ ni quartier kofɔlen na ko opération kelen yɛrɛ kɔni senfɛ OSS cɛdenw taara bɔ maa wɛrɛ yɛrɛ kɔni kan maa min yɛrɛ kɔni tɛ an ka Mali jamana kɔnɔden ye ko a bolo bɛ da ni maa kofɔlen yɛrɛ kɔni ka wagati min na a taara a tɛgɛ ma k'a to a ka walejugu yɛrɛ kɔni kɛli la ka d'a kan OSS cɛdenw b'a minɛ wagati min na o y'a sɔrɔ min yɛrɛ kɔni cannabis ni o ye ɲɛnaminafɛn o yɛrɛ kɔni tun bɛ ale bolo ni maa kofɔlen yɛrɛ de kɔni tun nana ni cannabis yɛrɛ kɔni ta kan bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ni maa saba ni bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni bɛ garde à vue yɛrɛ kɔni na ko wa ko bɛ OSS mɔgɔw yɛrɛ kɔni ka sɛgɛsɛgɛli baarakɛlaw yɛrɛ kɔni ka bolo kan walasa min yɛrɛ kɔni sɛgɛsɛgɛli baara wɛrɛw ka se ka boli ni maa ninnu kan kosɛbɛ ni ye colonel Momini Bengali yɛrɛ kɔni ni ale de ka ye OSS yɛrɛ kɔni ɲɛmaa ye ale ka kɔrɔfɔ yɛrɛ kɔni na k'alisa ale ni a ka cɛdenw k'u bɛ continuer ni opération nin fɛ Kayi région kɔnɔna na walasa ka se ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛ min ye Kayi région yɛrɛ kɔni ye k'o lasanuya ni ɲɛnaminafɛn ninnu kɔlɔlɔw ma wale min bɛ kɛ sababu n'olu bɛ Kayi sifinnakaw yɛrɛ kɔni ka kɛnɛyako yɛrɛ kɔni sabati ɲɛnaminafɛnw yɛrɛ kɔni tɔɔrɔw ma kan bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi min yɛrɛ kɔni sɛgɛsɛgɛli baaraw ye k'alisa o bɛ sen na walasa ka se ka fɛɛrɛ latigɛ n'a sɔrɔ complice wɛrɛ bɛ ni maa ninnu yɛrɛ kɔni na u ka walejugu in kɔnɔna na ka boloda olu kan walasa fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen ka se ka latigɛ n'a sɔrɔ nin ko in yɛrɛ kɔni ye réseau ye ka dankari a réseau la wale min bɛ kɛ sababu ye ni ka Kayi région yɛrɛ kɔni sanuya ɲɛnaminafɛn yɛrɛ kɔni ko kɔlɔlɔw ma halisa an bɛ to an ka OSS mɔgɔw yɛrɛ kɔni ka opération ko hukumu yɛrɛ kɔni na i n'a fɔ bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni b'a kalama cogo min an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi OSS cɛdenw yɛrɛ kɔni cɛsirilen don fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen latigɛli la walasa ka dankari ɲɛnaminafɛn donni yɛrɛ kɔni ma an ka Mali jamana kɔnɔna na an ka OSS cɛdenw yɛrɛ kɔni ka cɛsiri baarako hukumu yɛrɛ kɔni na walasa ka se ka ɲɛnaminafɛnw donni kɛlɛni ka bɔ an ka Mali jamana kɔnɔna na ni an ka Buguni office central de stupéfiant maaw yɛrɛ kɔni ka cɛdenw ye ni o OSS yɛrɛ kɔni ɲɛmɔgɔ bɛ commissaire principal Danseni Kone yɛrɛ de kɔni bolo a kɔni yira la k'a fɔ k'ale ka cɛdenw yɛrɛ kɔni opération belebeleba dɔ yɛrɛ kɔni kɛ Buguni région kɔnɔna na opération min yɛrɛ kɔni kuncɛra ni bolo yɛrɛ kɔni dalen maa dɔ kan a yɛlɛlen don k'a fɔ ko maa min yɛrɛ kɔni ka baara bɛnnen don ɲɛnaminafɛn feereli yɛrɛ de kɔni ma Buguni région kɔnɔna na ko ɲani Buguni OSS maaw yɛrɛ kɔni ka ni opération yɛrɛ kɔni kɛ o y'a sɔrɔ dɔw yɛrɛ de kɔni weleli kɛ dugu yɛrɛ kɔni na ni ka dénonceli yɛrɛ kɔni kɛ k'a yira k'a fɔ k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko Sokola village yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ni yɛrɛ kofɔlen bɛ yanfolila sira kan ni yɔrɔ yɛrɛ kɔni ni Buguni région yɛrɛ kɔni tɛ tɛmɛ kilomètre 12 yɛrɛ kɔni kan ko ni village kofɔlen yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko maa dɔ yɛrɛ de kɔni bɛ yen nɔ min ka baara yɛrɛ kɔni bɛnnen don ɲɛnaminafɛn feereli de ma ko kabini ni maa kofɔlen yɛrɛ kɔni ye weleli kɛ ne ka ni kunnafoniya in da OSS cɛdenw ka OSS cɛdenw yɛrɛ kɔni b'a ko bila da kelen dɔrɔn o wulila ni k'u senfa joona ka taa se nin yɔrɔ kofɔlen yɛrɛ kɔni na u selen nin yɔrɔ kofɔlen yɛrɛ kɔni na u kun taara maa min yɛrɛ kɔni kama u taara u tɛgɛ ta jɔ yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ka d'a kan u taara sɔrɔ a bɛ walejugu yɛrɛ kɔni na ni yɛrɛ kɔni ni maa kofɔlen yɛrɛ kɔni ko ale kɛmɛ ni ka birifini dɔ yɛrɛ kɔni bilila kɛn bɛ k'i yɛrɛ kɛ donso yɛrɛ de kɔni ye nin village kofɔlen in kɔnɔna na ko a bisiga bɛ kɛ k'a fɔ ko min yɛrɛ kɔni ni maa kofɔlen yɛrɛ kɔni ko ale de bɛ taa ɲɛnaminafɛn bakuruba yɛrɛ kɔni ta ni ka n'a tila village in yɛrɛ kɔni feerekɛla misɛnninw yɛrɛ kɔni ɲɔgɔn cɛla la ko kabini OSS cɛdenw yɛrɛ kɔni u boloda nin maa kofɔlen yɛrɛ kɔni ka u ye wolomali min kɛ nin maa kofɔlen yɛrɛ kɔni ka yɔrɔ la o wolomali senfɛ u y'u boloda fɛn dɔw yɛrɛ kɔni kan ni o ye tramadol comprimé 137 ni min yɛrɛ kɔni ye tramadol ye ni ale de ye fura ye nka an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ni fura yɛrɛ kɔni kɔlɔlɔ ko yɛrɛ kɔni na jamana kɔnɔdenw yɛrɛ kɔni ka kɛnɛyako yɛrɛ kɔni na o sababuya la min ye an ka Mali autorité maaw yɛrɛ kɔni olu ye nin fura kofɔlen yɛrɛ kɔni fara ɲɛnaminimafɛnw kan ni yɛrɛ kɔni commissaire principal Danseni Kone ni ale de Buguni OSS yɛrɛ kɔni ɲɛma i n'a fɔ bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni b'a kalama cogo min ni maa kofɔlen yɛrɛ kɔni kanunen don kosɛbɛ Buguni région kɔnɔna na ka d'a kan Bugunikaw yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔ la ko maa don min cɛsirilen don a ka baara la wa min yɛrɛ kɔni ye commissaire principal Danseni Kone yɛrɛ kɔni ale bɛ layidu ta kɛ k'alisa ale ni a ka cɛdenw k'u cɛsirilen don fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen latigɛli la ɲɛnaminafɛn yɛrɛ kɔni donni kɛlɛli la ne ka bɔ Buguni région kɔnɔna na bolo dali min yɛrɛ kɔni filɛ ni maa kofɔlen yɛrɛ kɔni kan o ye dimijuguba yɛrɛ de kɔni donnen ɲɛnaminafɛn réseau maaw yɛrɛ kɔni na ka d'a kan bolo dali filɛ u ka maaba dɔ yɛrɛ kɔni kan maaba min yɛrɛ de kɔni tun bɛ taa ɲɛnaminafɛn bakurubaya yɛrɛ kɔni ta ne ka n'a di feerekɛla misɛnninw ma Buguni région kɔnɔna na kan kɔni bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi halisa OSS cɛdenw olu bɛ ka continuer sɛgɛsɛgɛli baaraw yɛrɛ kɔni fɛ walasa ka se ka fɛɛrɛ latigɛ o y'a sɔrɔ complice wɛrɛ tun bɛ nin cɛ kofɔlen na ka baarajugu kɔnɔna na ka boloda o complice kan ale n'o y'a sɔrɔ nin ko in yɛrɛ kɔni ye réseau de ka fɛɛrɛ latigɛ ni ka réseau in ci ka bɔ Buguni région kɔnɔna na wale min bɛ kɛ sababu ye ni ka Buguni sifinnakaw yɛrɛ kɔni ka kɛnɛyako yɛrɛ kɔni lakana kosɛbɛ ni ɲɛnaminimafɛn nin kɔlɔlɔw ma ko don tɛmɛnenw yɛrɛ kɔni na Sikaso OSS maaw yɛrɛ kɔni opération belebeleba dɔ yɛrɛ kɔni kɛ Sikaso région yɛrɛ kɔni kɔnɔna na opération min yɛrɛ kɔni kuncɛra ni bolo dalen maa dɔ yɛrɛ kɔni kan maa min ka baara yɛrɛ kɔni kun bɛnnen don ɲɛnaminimafɛnw feereli de ma ni région kofɔlen in kɔnɔna na ko ɲani OSS cɛdenw yɛrɛ kɔni ka ni opération yɛrɛ kɔni daminɛ Sikaso région kɔnɔna na o y'a sɔrɔ dɔw yɛrɛ de kɔni kun nana lase Sikaso
OCS cɛdenw yɛrɛ kɔni ka ɲɛmaa ma ni o ye Capitaine Konate yɛrɛ kɔni maa min yɛrɛ kɔni nana dénonceli kɛ OCS ɲɛmaa yɛrɛ kɔni o kɔni y'a yira k'a fɔ ko Sikaso région kɔnɔna na ko yɔrɔ dɔ yɛrɛ kɔni bɛ yen nɔ ni nin yɔrɔ kofɔlen yɛrɛ kɔni na maaw ka taa ni ka segin ka ca yen nɔ kosɛbɛ ko maa dɔ yɛrɛ kɔni bɛ yen nɔ min yɛrɛ kɔni ka baara bɛnnen don tramadɔli yɛrɛ de kɔni feereli ma yen nɔ i n'a fɔ bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni b'a kalama cogo min yɛrɛ kɔni ye tramadɔli ale yɛrɛ kɔni kun ye fura de ye nka an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi nin fura in yɛrɛ kɔni bɛ ka kɔlɔlɔ min yɛrɛ kɔni se kɛnɛyako ma o kɛra sababu ye ni Mali autorité yɛrɛ kɔni ye fura kofɔli yɛrɛ kɔni fara ɲɛnaminimafɛnw yɛrɛ kɔni kan ko kabini kunnafoniya yɛrɛ kɔni sera Capitaine Konate yɛrɛ kɔni ma ni ale de ye Sikaso OCS yɛrɛ kɔni ɲɛmaa ye ale ma ko in yɛrɛ kɔni bila da kelen da la a ye a ka cɛden dɔw yɛrɛ kɔni wuli k'u bila ka taa zone kofɔlen in na dogo yɛrɛ kɔni na k'a ka cɛden yɛrɛ kɔni ka taa yɔrɔ kofɔlen in na u kana na mankan kɛ u kana na girin kɛ u ka to ka jateminɛw dɔrɔn yɛrɛ kɔni kɛ walasa maa minnu bɛ zone kofɔlen kɔnɔna na u kana na dɔn k'a fɔ ko maa dɔ yɛrɛ kɔni na mɛ min yɛrɛ kɔni bɛ ɲɛnaminimafɛn feerebaga ɲini na ni yɔrɔ kofɔlen in na ko opération yɛrɛ kɔni nana kuncɛ Sikaso gare routière yɛrɛ de kɔnɔna ni nin yɔrɔ kofɔlen yɛrɛ kɔni bɛ Sanubugu quartier de kɔnɔna na ko opération yɛrɛ kɔni kɛra sebayaba ye Sikaso OCS cɛdenw yɛrɛ kɔni bolo ka d'a kan opération in kɔnɔna na u sera ka u bolo da maa dɔ yɛrɛ kɔni kan ni bisigi a bɛ ka kɛ k'a fɔ ko ni cɛ kofɔlen yɛrɛ kɔni ka baara yɛrɛ kɔni bɛnnen don tramadɔli yɛrɛ de kɔni feereli ma Sikaso gare routière yɛrɛ kɔnɔna na ko opération yɛrɛ kɔni senfɛ OCS cɛdenw sera ka u bolo da tramadɔli quantité caman yɛrɛ fɛnɛ kan ni opération yɛrɛ kɔni senfɛ OCS cɛdenw kɔni y'a faamu k'a fɔ ko n'i y'a ye min yɛrɛ kɔni ɲɛnaminimafɛn feerebaga maa ninnu ye u bɛ t'u ka walejugu nin yɛrɛ kɔni kɛ garew yɛrɛ kɔni na ko b'a yira bɛɛ lajɛlen k'a fɔ ko maa min bɛ fɛ ka fɛɛrɛ latigɛ ni k'u ka walejugu nin yɛrɛ kɔni cari ka se sifinnakaw yɛrɛ kɔni ma OCS cɛdenw kelen ni ka sebaya sɔrɔ ni opération yɛrɛ kɔni na o bɛ kɛ sababu ye ne ka dankari maa dɔ yɛrɛ kɔni ka walejugu la n'ale kun ka baara yɛrɛ de kɔni bɛnnen don ɲɛnaminimafɛn feereli ma gare routière yɛrɛ kɔni na ko kabini bolodara nin ma kofɔlen yɛrɛ kɔni kan min yɛrɛ kɔni ye sɛgɛsɛgɛli baaraw ye o fɛnɛ daminɛna walasa ka se ka fɛɛrɛ latigɛ maa minnu yɛrɛ kɔni bɛ nin ma kofɔlen fɛnɛ sanfɛ n'a bɛ ɲɛnaminimafɛn ta olu bolo ka fɛɛrɛ latigɛ ni ka boloda olu yɛrɛ kɔni kan ale ni complice wɛrɛ bɛ nin ma kofɔlen na ka walejugu kɔnɔna na ka boloda o complice in kan cogo min fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen ka se ka latigɛ min yɛrɛ kɔni ɲɛnaminimafɛn o kana na feere bilen Sikaso région kɔnɔna na sisan an bɛ tɛmɛ n'an ka jamana kɔfɛ kibaruyaw ye o kɔnɔna na an bɛ taa Iran jamana kɔnɔna na i n'a fɔ bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni b'a kalama cogo min an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi États-Unis Israël ale ni Iran olu kɔni kari bɛ ɲɔgɔn na ka d'a kan min yɛrɛ kɔni États-Unis ale ni Israël yɛrɛ kɔni olu farala ɲɔgɔn kan ni ka attaquew daminɛ ka ɲɛsin Iran yɛrɛ kɔni ma marisi kalo tile fɔlɔ tɛmɛnen san 2026 o kɛlɛko in de hukumu kɔnɔna la min yɛrɛ kɔni ale larijani ni o ye Iran ka Conseil suprême de la sécurité nationale ɲɛmaa yɛrɛ kɔni ale bɔra ni ka laselinkɛdenw tɛmɛnenw na ko min yɛrɛ kɔni Donald Trump ni o ye États-Unis jamana ɲɛmaa ye ko kɔni bɛ Benjamin Netanyahu ni o ye Israël premier ministre ko Donald Trump yɛrɛ kɔni bɛ nin ma kofɔlen ka influence yɛrɛ de kɔni na ko wa min yɛrɛ kɔni ye fa ye k'o de bɛ Benjamin Netanyahu la wa a bɛ tila ka Donald Trump yɛrɛ kɔni accusé k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko min yɛrɛ kɔni ye Donald Trump ye k'a bɛ ka États-Unis jamana kɔnɔdenw yɛrɛ kɔni sen don kɛlɛ dɔ yɛrɛ kɔni na Iran yɛrɛ kɔni contre la kɛlɛ min yɛrɛ kɔni tɛ tilennenya fɛnɛ kɔnɔna na ale larijani ka kumaw yɛrɛ kɔni kɔnɔna na k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko min yɛrɛ kɔni ye Donald Trump ye ko ale yɛrɛ kɔni bɛ sɔrɔ calcul yɛrɛ kɔni na kala ka ko tile damadɔni kɛlɛ ko hukumu yɛrɛ dɔrɔn kɔnɔna na ko min yɛrɛ kɔni olu sera ka États-Unis yɛrɛ kɔni ka fintigilaka 500 yɛrɛ de kɔni faga ko min yɛrɛ kɔni ye Donald Trump ni o de États-Unis jamana ɲɛmɛ ko kan ka hakilina jagabɔ yɛrɛ kɔni kɛ n'a sɔrɔ Israël walima États-Unis jamana kɔnɔdenw yɛrɛ de kɔni a ka priorité ka d'a kan ko ni wagati yɛrɛ kɔni na tile damadɔni kɛlɛ kuntagala kɔnɔna na ko min yɛrɛ kɔni olu sera ka États-Unis ka fintigilaka 500 yɛrɛ de kɔni faga an kɔni bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi kabini sibiri tɛmɛnen février kalo tile 28 san 2026 min yɛrɛ kɔni États-Unis ma olu ye min yɛrɛ kɔni tiɲɛtigiya o de ye k'a fɔ k'olu États-Unis ka fintigilaka 6 yɛrɛ de kɔni fagara ko o maa 6 nin yɛrɛ kɔni na ko 4 yɛrɛ kɔni fagara Koweït jamana de kɔnɔna na nka min yɛrɛ kɔni Ali Larijani ale kɔni kɛmɛ ni ka États-Unis ka nin kuma yɛrɛ kɔni nkalontigiya k'a yira k'a fɔ ko kɛlɛ in kuntagala kɔnɔna na k'olu États-Unis ka fintigilaka min yɛrɛ kɔni faga ko ye fintigilaka 500 de ye min yɛrɛ kɔni Ali Larijani ye wagati tɛmɛnenw yɛrɛ kɔni na min Iran ka guide suprême kɔrɔ ye ni o ye Ayatollah Ali Khamenei ni maa kofɔlen fagara jamana 3 nin ka kɛlɛ ko hukumu na a yɛlɛ k'a fɔ ko Ali Larijani kɔni kun ye nin maa kofɔlen ka ladilibaga kɛrɛnkɛrɛnnen ye ko an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi Iran ka Conseil suprême de sécurité nationale ale yɛrɛ de kɔni bɛ o ɲɛmaaya yɛrɛ kɔni na a ka kuma nin yɛrɛ kɔni kɔnɔna na a bɛ cikan gɛlɛn kɛ ni ka ɲɛsin diɲɛ mɔgɔ bɛɛ lajɛlen ma k'a yira k'a fɔ k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi k'alisa fɔlɔfɔlɔ kow yɛrɛ de kɔni bɛ sen na Ali Larijani ka kumaw yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko min yɛrɛ kɔni Ayatollah Ali Khamenei ni o de kun ye olu ka guide suprême ni fagara États-Unis Israël yɛrɛ kɔni fɛ ko kun min yɛrɛ kɔni y'a to ni jamana 2
flan yɛrɛ kɔni ni ma ko fɔlen faga k'u bɛ o fɔ ko wa u bɛ nimisa ale ka mini yɛrɛ kɔni ka fagali ko in na ko in yɛrɛ kɔni nana kɛ juru sara jugumanba ye jamana fila ma fo bɛ nimisa u ka ko in yɛrɛ kɔni kɛli la Iran gouvernement maaw yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔ la ko tile 4 kɛlɛ kuntagala yɛrɛ kɔni kɔnɔna na k'olu bɛ ka bisiya k'a fɔ ko Iran jamana kɔnɔden 1050 yɛrɛ de kɔni fagara États-Unis ale ni Israël yɛrɛ kɔni fɛ wa min yɛrɛ kɔni ale la régionale y'a yira k'a fɔ k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko min yɛrɛ kɔni ire ale kɛn bɛ k'i labɛn ka d'a kan ko min yɛrɛ kɔni kɛlɛ in k'a tɛna na ban sa ko kɛlɛ in kuntagala yɛrɛ kɔni nana janya kosɛbɛ ko hali n'a kuntagala janyana min yɛrɛ kɔni ire ale labɛnnen don o ko in yɛrɛ kɔni kama an kɔni bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi maa caman yɛrɛ kɔni sigin bɛ ne ka États-Unis maaw yɛrɛ de kɔni kɔnɔ ka bɔ ne ka kuma kɛrɛnkɛrɛnnen yɛrɛ kɔni fɔ maaw ye ka taa ka États-Unis ka maaw ka kɔrɔfɔ la k'u ka fintigila ka wɔɔrɔ yɛrɛ de kɔni fagara opération in senfɛ nka ale la régionale kuma in nkalontigiya k'a yira k'a fɔ ko États-Unis ka fintigila ka min yɛrɛ kɔni fagara k'o ka ca ni maa 500 yɛrɛ kɔni ye ne bɛ dan sigi an ka bidon kibaru la an b'an kanubaga n'a lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen fɔ Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan an bɛ hakilina jigin k'aw bɛ se k'an dɛmɛ ni kunnafoniya ni kan ni na carili ani k'aw kilinaw di hakilina jɔyɔrɔ la wali kɔfɛ an b'a fɔ ɲɛna ko aw k'an bɛn a ɲɔgɔnna wɛrɛ ma